barka alai ma bi do ko la ni ala taara ɲɔgɔn fɛ a ka ca ale ala de fɛ a b'i sara ale ala de fɛ fɛn dɔgɔman tɛ ale ala de fɛ a ye fɛn o fɛn dilan n'a b'a kɛ a b'a belebeleba k'i ye n'a b'i bɔ a b'a belebeleba k'i ye masa min do kelen do filanan t'a la o la n b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamina alhamdu ala kulli shay'in qadirun alhamdu walillahi hamdu tanu bɛ ala ye masa min ye danfɛn bɛɛ dalajɛlen da kila daw ala tanu a tɛ ban n'i ko k'i k'a kɛ d'a ma bi b'i sɔrɔ sini b'i sɔrɔ ɲinan b'i sɔrɔ san wɛrɛ b'i sɔrɔ san 10 san 20 si baara don wallahi masa min bɛ tanu kelen na i bɛ segin ka laban la kelen na sisan danfɛn ninnu fana a ye fɛn o fɛn da a y'a bɛɛ kɛ fila fila ye n'i ma kɛ cɛ i bɛ kɛ muso ye n'i ma kɛ silamɛ i bɛ kɛ kafiri ye su bi ko dugu bi jɛ alijinɛ ani jahanaba daba ala nka n b'ale de ma kelen do filanan t'a la cila daw n'an tɛmɛna ye n bi barika da ciba in ye mahamadu bun abdulahi mahamadu bun aminatu ala yɛrɛ a y'a tanu tɔgɔ 200 tɔgɔ kelen a y'i kadi fana a ka masaya in kɔnɔ ni maa min sera k'a dɔn a dugusilen b'i kunkolo la sɔgɔma o sɔgɔma i b'a fɔ n'i kɛra sanfɛ i farikolo ye a bɛ haramaya ale ka di tasuma in ma maa bi kuma i kuma dɔ de la ni kuma dɔw ma se n'u y'i lawuli k'i ka kuma walahi gani i bɛ kuma siɲɛ 2 a fɔ n'a ma maa min diya k'a ka wuli a ka t'i sigi misiri da la seli fana ani daga sara a cɛ n'i ye fɛn o fɛn mɛn o de bɛ fɔ jɔnni kunna di kɛlɛbaga ni ala man di fanta ni mɔnɛ cila daw n'an bɔra yen an bi barika da mori saba in ye nin bi kuma bɛɛ la n'a sɔrɔ mori sisɔgɔ don nin bɛ kuma bɛɛ la maa mori fɔlɔ ye jɔn ye bangebaa musoman n'a y'a sigi ka seliji ta i tɔgɔ la kelen a ka fisa moriden 100 ka nasi juru n'u ka sɛbɛn ye wallahi danni ni sababu tigiw ka bɛn gaɲi e ma nɛgɛ ayi bala den bɛ nɛgɛ badenɲagaru den bɛ nɛgɛ sisɔgɔ taramɛmuso in bɛ e nɛgɛ jangana muso in ma fana b'i nɛgɛ n'o tɛmɛna filanan in ye jɔn ye bangebaa cɛman sosoli min yɔrɔ in de kan gani jamana laban denmisɛnninw bɛ fɛn dɔ kɛ kana sɔn a ma dɛ d'a ma bɛɛ bɛ min kɛ n'i ye bɛɛ bɛ min kɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn min bɛ fɔ bɛɛ ma a bɛ fɔ i ma donc du ye bilasira nka i bilasira ni min ye n'i ye cɛ o cɛ bilasira a tigi tɛ segin bilen sisɔgɔ jɔna i fa y'o de ye a ye lefe ta k'a biri fɛn o fɛn de da la mina o mina da la cɛ bɛ se k'a bɔ a da la nka e bɛ se ka soso wa kabini ala ka i da i ma sɛgɛn fo ni maa min y'i sɛgɛn kabini ala k'i da i ma sɛgɛn i ɲɛ la fo n'i ye maa min sɛgɛn fo n'i yɛrɛ sɛgɛn fana e ko mun n y'a fɔ an ka ɲɔgɔn bilasira dɔɔni bisimilayi yari o yari fana yari arahamani yari o yari fana yari gani dogora mamuyo yari fana yari dara keliku yenda wona
hali bandawo Jere magamode yari fana yari tara gelise kundawo yo yari fana yari ganyo ganyi ndege halina yari fana yari ganyi mosajo ke bandawo yari fana yari dono hammo indawo yo yari fana yari dono mo kamandawuna yari fana yari dono mo baidindawo yo yari fana yari dono mo tumbundawuna yari fana yari dono mo hawandawuna Nyafu kuri jamu yari fana yari dono mo daudandawuna yari fana yari dono mamadu ko torondawo yari fana yari dono minankurundawo yari fana yari dono mo diendawuna yari fana yari dono mo buyendawuna yari fana yari dono mamadu ndawo yari fana yari ganyi mo kumbandawuna yari fana yari ganyi amadu ganyina yari fana yari ganyi mo dundu ganyi yari fana yari ganyi mo golle ganyi yari fana yari dono seri fondabo yari fana yari ganyi de khalifunina yari fana yari afo Sare jaga jalle Nyafo mituka kuma do fiye kuma nye kiye dede mi sori fala ni kera e kiye do Ne mi soron fala Ndinya ke kiye do Dama mi sori fala o Ni yake afo kiye tewa Wallahi Gani Itiji jai kaki faye Bari asure faye jogora mede Ani jogora me ujera fe on fe na ya to abulu Kuma malani ibi mamin don Niye galo siri kamane korola ka foko karsa e milliardaire de na ma di mangalo Wallahi galo Mi tawri ba ma kene weli nya soro fala foi mandi katemaka I wala ni femini kamonai kapenai otogo de ko angata awagani angata ngama fi kali ko flede no temena jeli modi sisoko kabo kingi jawara mokotika asanga matere balo ngononti foi ko ni boronte jeli ke flana joye dama darame kabo samaka borera jeli ke fla ani mabo muso kele mabo muso kabomi Jemala John Dendo Kauni bora Dendo Nyafo sare Kele Nede ko kele Jariba makamode Konon la filibagato be kuma dofo Ijija niyo kuma imewati bela ika kuma tui Kani kofle Kamali ngoro kofle bali Atiseka nyuma ke Ise fa soro kofle de la Horo Fanyamfa Banyamfa Na foli chari maduro yere madoke Fafo Bafo Achara horo maduro yere madoke Ne akila ebora minuna Dauli Ibora minuna Hakemi jamwe dawu Banyamfa Ibora minuna Hakemi jamwe jangaru Banyamfa tuguni Ibora yoro minna Hakemi jamwe darame Ne akila konna ko akoni ya atemu ani jogora
mecce chilel daw gani daw siso deli be ku fentigi de la ngani e fandan de ya bla kuma de la na ma fi anga mina ubi duani la dura bakanto e masamba na gina ba de nyanga rumode e ko chugodi bala nyanga rumode e ko chugodi uye hake mi soro fugari tala nyafu anti baroke biye baro dode anga baroke minde no dado gani yari fana yari gani mo kande gani na yari fana yari kai mode gani mo kande gani yari fana yari gani mo fanta gani na yari fana yari gani mo gani gali yari fana yari gani mo devi ladena yari fana yari gani mo ami gani yari fana yari gani mo habi gani na yari fana yari gani mo yayi gani yari fana yari gani mo nyafo gani yari fana yari gani mo tata gani yari fana yari gani mo kande gani yari fana yari gani mo bintu musa yari fana yari dono mo bintu musa yari fana yari dono mo hata nyangado yari fana yari gani mo haidu nyangado yari fana yari gani malado gani na yari fana yari na choche gani mo yado nyangado yari fana yari dono mariatu nyangado yari fana yari sare jaga jalle gani mo yewu gani na yari fana yari gani mo ami gani o yari fana yari gani kumba nyangado yari fana yari gani mo bintu gani na yari fana yari gani mo nene gani yari fana yari gani mama jayi nyangado yari fana yari gani jenevo gani na yari fana yari gani ndege gali feuni yari fana yari minde no dado afona yari fana yari dono magani maudo yari fana yari gori na chondabu yari fana yari minde no dado gani yari fana yari bandeli gani hali yari fana yari bandeli nene ndawo yari fana yari bandeli hawa ndawo yari fana yari inde no tado gani na yari fana yari bandeli chero ndawo yari fana yari bandeli aise ndawo yari fana yari bandeli wunde ndawo yari fana yari bandeli aisa ndawo yari fana yari bandeli yumma ndawo yari fana yari bandeli aise ndawo yari fana yari bandeli wurugi ndawo yari fana yari bandeli wurugi ndawo yari fana yari bandeli biye ndawo yari fana yari bandeli bamu
fana yari bandeli bandawo yari fana yari bandeli dembandawo yari fana yari bandeli hadindawo yari fana yari bandeli marigundo soya yari fana yari ganyo ganyi bin ganyo ganyi habi yari fana yari ya afo sare jaga jalle tu la daw afo kasedi fle barado ni badla ijija ikatla horo ina fa minna de ngani ya gla horo nyen nafati minna bi perdi ka barala dondo aw bi besira kuna bolo furancew kare konna nginati be baba bolo de porta nyoma iba soro aba bolo mobili kono iba soro aba bolo asiso kono anafu so dalen be bala me ngeni be bolo furancew la tango magwatse ka gla ye horo ina nyabakala de emi mbika ngoni fo perdila emi ba jabi perdila emi be jongili de perdila ni jogara meke yi ko fe perdite chilelo ngafi ado ngi ma perdite muna e fa e bo waradi junior fo ite ni fama minkai barika e mobilila ni mobili bora ya barika e dula ni du bora ya barika e bifela kanu aw sarela kanu na ma mike ganye jobba kai siso nyamakala yala asidia na fatala neba do kaude emi ti datige nyogo nyamakala nyogo na ko kasa e fe soro de maniso ure tanye na fora abitiki na fora kilo chama tseka la me kaude ijija ika mautiki ato mauka baro ila tensa nyafo barambe njogana meke mika ambe balo ala fu sisomo fente menane na ajemi to yo ko coup de fil akonde magadi madam mami bido chewo chena asigina go kaka fendo fo ema atemindo ye abe ko ma efufo ne ma fiesa ngo deli be ku fentigi de la o deli mi be ku fentigi mi na de fentigi do fentigi dendo ko anye bismillah yariyo awachila daw yari fana yari abanyanga baw bandeli nata babona yari fana yari ye fana yale tayo